MaliKunafoni jaban la ba wa manu ba fla dunguro malikona ni maliko ka amba foye kan yankuma ni o emission BEKA KOUMA kena wara sigilin wala saka kunafoni anyana monda ma obse ka family ka turam na ka kayni kunafoni amunu be kuma dugu kon me nyone emission adam ne kunafoni dumamba do mambolo kala se en flele jama be ma amba foye sanko MaliKunafoni TV be soro Play Store sans fe ni mo be fera MaliKunafoni soro facilement ibe do ka Play Store kon be MaliKunafoni.net sebandoro e wala ibe se ka télécharger ibanga ko ka to be soro wakati be kuma be ani wakati be ni émission kene dalele bi mo mi be mbula le toko ko YORO SOW no directeur de publication du journal Inter amna kuma da daire ma rek présente la ani yang ma YORO amba c'est qui yara fa mo ko yuki do non YORO SOW policier voilà ay rédacteur en chef ok YORO MaliKunafoni ala tege ki bele bi wala say kana family di mogo maka kayni kunafoni amunu bebe dugu kono YORO anga nyiningali fola e mini ni semeni kona na aya ye kafoko agitation chara jamana kono ko sebe no ye kuma chara e réseau sans fait ambe fe iki dadu terme do la fola ko nyefo mogo ye bamana na wala sa mogo be sera family soro no e mercenaire re mu YORO mercenaire ye femi o ye mogo ye ibe mogo min takasara aka bara do ke watini kungurni ngono oni abara abe dépend la ibise ka bla bara mina bara ni misika ke aka keleke abise ka ke aka mogo faga abise ka ke abta bangi attaquer bo bara fen fo mane eja e kon ma bla la me ba tigi sara me abeke watini kungurni ngono donc men sen ka bara te mogo faga doroy ayi YORO ay family solo YORO kodo yanda balibani semeni konna na CDAO ka décision semeni konna na CDAO décision no boka foko olute yamara di Mali ni lakana mogobare ka barake muna CDAO exige anka ni CDAO reta kalaje bamanango ko ni mime baladinda ko balaba yafo ni CDAO ni fo wakati mina ya soro France ani Allemagne États-Unis oni olu be yu dado ala oni CDAO era ta kalaje CDAO be fonctionne ni France nunga wari parce que ni Union européenne era ta o mi farafina tongulu bay olu ga budget Union européenne be kemesara bi wolonvla ni kilindi oluma donc CDAO bo o chugula donc umana min fo CDAO numbo ko wa barake donc il y a fo chugo mina ni ndogoku ni kono ngunu chayara o anya meka fo ko Mali accord signé ni irisuka mercenaire wi ngunu be kulula nabe fuma ko Wagner voilà o ngunu chayara o Mali nyemo ya yira ka fo kuma contrat signé mais munu boranaye reter mogo no journalier Angleterre olu de ya kunafoni labo ko Mali accord signé ni mercenaire wi pour que olu sera ko o kunafoni labo to di kasoro anga jamana nyamogo yerebe ka koyi olu koko olu makoyike bo i baro ka foko depuis wakati de modo Mali te bino jamana tuguni anga fembe bora kenema fe monake iba soro mogo do be bonay ka bla bololo sanfe o de kumbanga bi ali mogo bu conseil des ministres yere mogo ka mogo ministre to conseil des ministres la iba yo be message chu ka mogo maka fe nyefo nyina donc ginoti an fe atuguni an ga fembe bora voilà o de bato be mogo be bwa kala d'accord al saybi dadu CDAO mogo to eta na ko nyafani mercenaire ko nte alisa voilà mercenaire ko ni parce que nous mercenaire nous nana ya 600 bon abina fo antigera force munumbea minisuma Barkan G5 Sahel donc abina fo andalento la tuguni donc amé mo wore wole kana munum na keleke pour que Mali bisika lafia chugomina parce que ni jati mine depuis 2013 ni a sanchiki nunu nana kubina on deme oh deme mogote ban deme na mais deme beta wolo femina o de be mogo funteni doni voilà Malion maseka joro soro nunu nanila ni a sanchiki parce que ni a kele ubina wakati mina
kɛlɛ kun bɛ Kidal yɔrɔ ninnu kana Tombouctou kana Gao mais depuis olu nana Mopti région minɛna Segu région minɛna Sikaso u bɛ yen Kayi u bɛ yen a bɛ i n'a fɔ u kɛlen bɛ ka Bamakɔ yɛrɛ lamini bi bi in na voilà donc o de kɛlen bɛ ka mɔgɔw funteni don o don mɔgɔw bɛ faga kanw bɛ attaquer sɔrɔdasiw bɛ faga mɔgɔw yɛrɛ sisan yɛrɛ a tɔ kɛra min ye mɔgɔw bɛ ka gɛn ka bɔ u ka dugu la donc n'i ye maliyɛn yɛrɛ ɲininka maliyɛn kɔni bolo ninnu nana ko wɛrɛ la mais lakana tɛ o de b'a to n'i y'a jateminɛ arajow ni bɔlɔlɔ sanfɛ n'i y'a ye a diyara maliyɛn caman ye kosɛbɛ a diyar'u ye min na parce que ninnu Wagner mɔgɔw u bɛ Centrafrique u sera ka o kɛlɛ kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na u sera ka a ɲɔngiri parce que président min bɛ yen u sera ka a protéger n'i y'a jateminɛ u ka élection présidentielle kɛra décembre tɛmɛnen décembre 2020 président kɔrɔ min tun bɛ yen n'a bɛ f'o ma Bozizé candidat kun don élection tɔ tora tile damadɔni ye min kɛ a ko ale yɛrɛ tɛ candidat ye tuguni ko ale bɛ taa kungo kɔnɔ donc a taara fara rebelle kan k'u bɛna président nin gɛn donc Faransi de tun b'u kɔkɔrɔ o la parce que n'i ye Centrafrique jateminɛ depuis indépendance taara ale de bɛ coup d'état kɛ président na ka président sigi voilà y'a ye donc olu ka jamana sigi togo fanga togo bɛɛ ye ka coup d'état kɛ ka président sigi depuis n'olu ye indépendance ta depuis indépendance taara donc olu bɛ Mali ɲɛ voilà olu bɛ Mali coup d'état caman kɛra fo ka Bokassa yi kɛ empereur ye olu ka coup d'état a kɛra voilà kuma bɛɛ voilà donc o kɛlen bɛ na Bozizé talen fara rebelle kan rebelle ninnu yɛrɛ nana u nana don fo capitale yɛrɛ kɔnɔ mais a kɛra sababu ye mercenaires russes ninnu ani Uranda sɔrɔdasiw fana bɛ yen olu kɛra sababu ye k'u gɛn ka bɔ donc Bozizé kɔni bɛ kungo kɔnɔ bɛ ani rebelle bɛ yen ninnu kɔni sera ka Centrafrique suma bi bi in na maliyɛnw ɲɛ b'o la ani Syrie fana u fana ye dankari kɛ tubabuw kun taara ni djihadistes minnu ni terroristes minnu ye donc olu de y'olu kɛlɛ donc Libi o de y'a to Syrie ma se ka bi donc o exemple fila min bɛ yen ni maliyɛnw ɲɛ b'o la donc maliyɛnw nisɔndiyara de ko pour que ninnu kana o kuma donc sisan nɔ ni Wagner mɔgɔw nana donc an fana bɛ se k'an jigi sigi k'a fɔ k'u bɛna ɲɛ sɔrɔ an ka kɛlɛ in na wa bon yɔrɔw tɛ kelen ye kɛlɛw tɛ kelen ye an ka jamana ka bon a fɔra ko mɔgɔ hakɛya min mɛnna est-ce que o bɛ se ka a labɛn mais n'u nana u bɛna fara tɔw kan de wa ou bien olu bɛn'u ka baara k'u kelen na bon o si ma ɲɛfɔ donc nu a bɛ se ka kɛ contrat de don a bɛ se ka kɛ u ni sɔrɔdasiw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ komi maliyɛnw yɛrɛ bɛ terrain dɔn a bɛ se ka kɛ n'u nana u yɛrɛ bɛ terrain jateminɛ n'u y'o jateminɛ u b'a lajɛ u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na u b'o kɛ an ye faamuyali sɔnna yɔrɔ an ma min fana faamuya à chaque fois que ni maliyɛnw y'a décider k'a fɔ ko u bɛna ni lakanabaga wɛrɛw ye min ni faransɛw tɛ kelen an b'a ye Faransi bɛ réagir u bɛ wuli u bɛ rebelle belebeleba dɔ faga explication jumɛn bɛ Faransikaw waleya na tellement u tɛ fɛ ka taa de wa ou bien yalima u bɛ mɔgɔ minnu faga u y'olu complices de walasa olu kana se ka ɲɛfɔli kɛ u ka complicité kan ayiwa ni kɔni ye kuma o kuma ye ni maliyɛnw ye ko dɔ boloda u bɛna fɔ k'u ye ni mɔgɔ nin faga ni terroriste ɲɛmɔgɔ nin faga laban in kɔni kɛra Saharaw ye fɛnkɛ ko ni nalen mercenaires ko nin fɔlen wagati min na u sina ka a fɔ ten ko Macron yɛrɛ tweet kɛ k'a fɔ ko u ye Saharaw faga kalo tɛmɛnen laban wagati bon n'i y'o jateminɛ ani a wagati cɛ don caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ mɔgɔw siga u ka kow la donc n'a fɔra ko Saharawi fagara sa parce que ale ye mɔgɔ min ye a jɔyɔrɔ ka bon terrorisme kɔnɔna na kosɛbɛ mais est-ce que fɛn bɛ prévu jɔnjɔn bɛ k'a fɔ k'a sara bon an kɔni tɛ se ka prévu fɔ parce que prévu ma yira an ma a su ma ye bon hali n'a a su kana yira publiquement mais a kɔni bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye Mali sɔrɔdasiw bɛ terrain kan hakili la u bɛ se ka a yira Mali sɔrɔdasiw la voilà. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ o la ni semaine kɔnɔna na tuguni an y'a ye k'a fɔ ko Amnesty a ye loi dɔ ta ko ka événement minnu kɛra le 10 le 11 le 12 donc ko putschistes minnu sen bɔ a la ko k'olu jabajɛ k'olu nɔ kana minɛ to bilen yɔrɔ explication jumɛn de b'o ko fɛnɛ la i ye min fɔ CNT ye loi voté o don kunasini
k'a yira ko minnu ye coup d'état kɛ ko foyi kan'u sɔrɔ tuguni u ɲɔti minɛ k'u ye coup d'état kɛ parce que constitution min bɛ an bolo a sɛbɛnnen b'o o kɔnɔna na ko coup d'état ye crime ye donc n'i ye coup d'état kɛ e ni mɔgɔ fagala ka kan donc o bɛ ɲangi cogo min na e bɛ ɲangi ten bon n'i y'a ye ninnu bɛ amnistier c'est parce que 2012 ta kɛra 2012 ta kɛra Sanogo ye coup d'état kɛ bon assemblée nationale yɛrɛ tun bɛ yen assemblée nationale fana ye loi ta k'u amnistier donc ninnu fana bɛ k'u ɲɛ ta o de fɛ donc nin bɛ cogo min na nin b'a yira k'a fɔ ko coup d'état tɛ ban n'a ma ni fu ma siri nin na coup d'état tɛ ban. Donc amnistie min filɛ nin sa o b'a yira k'a fɔ ko coup d'état tɛ ban donc e yɛrɛ hakilina na sisan nɔ u kan ka to ka ɲangi de wa u kana to ka ɲangi de. non yan'u ka ɲangi minnu bɛna fanga la u ka baara kɛ pour que coup d'état kana kɛ parce que démocratie la coup d'état tɛ kɛ o coup d'état de démocratie nana pour que coup d'état kana kɛ n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ démocratie kɔnɔ c'est que minnu bilara baara la olu de ma a kɛ ka ɲa donc an b'o o dingɛ de kɔnɔ depuis 2012 Sanogo ye coup d'état kɛ a y'a sɔrɔ nord kɛlɛ daminɛ wagati do bon dungo juguya bɛ yen justice tɛ yen foyi donc o kɛra IBK fɛnɛ nana bila IBK élu la o fɛnɛ ta nana juguya n'o ye donc jama bɔra sɔrɔdasiw donna la ka coup d'état k'a la donc n'i y'a ye coup d'état bɛ kɛ minnu kɔni kɛra élu la ka bila baara la u ma baara de kɛ n'u y'u tile coup d'état tɛ kɛ parce que an ɲɛ bɛ jamana damadɔw la n'i ye Benin ta Benin depuis 90 olu y'a daminɛ anw ye coup d'état ma kɛ fɔlɔ donc ça veut dire que gɛlɛya ma fɔ n ko gɛlɛya tɛ yen dɛ mais u kɔni bɛ ka jamana kɔnɔdenw sago kɛ voilà. donc sɔrɔdasiw bɛ ka jamana kɔnɔdenw sago kɛ ayi sɔrɔdasiw tɛ dɛ minnu bɛ coup d'état kɛ ayi civil minnu bɛ élu démocratie kɔnɔna na fɔlɔ n'i ye jamana kɔnɔdenw sago kɛ coup d'état tɛ kɛ o voilà. an ye faamuyali sɔrɔ o la donc yɔrɔ san yani semaine fɛnɛ kɔnɔna na tuguni an y'a ye ko Choguel ka les 100 jours de Choguel ka tile 100 baara la maliyɛnw bɛ se ka mun de retenir parce que kuma cayara dɔw ko k'a ma foyi kɛ dɔw ko k'a ye dɔ kɛ yɔrɔ yɛrɛ ye faamuyali jumɛn sɔrɔ Choguel ka 100 jours in kɔnɔna na. bon Choguel ka 100 jours kɔnɔna na n'i ye mission min confier ni 100 jours kɔnɔ k'a fɔ ko i b'a ka bilan évaluer a ka gɛlɛn mais kumakan dɔw fɔra ani a ye tagabolo dɔw ta an bɛ se ka évaluer olu kan a kɔni nalen a ye a kɛ a bɛ mɔgɔw rencontrer ka mɔgɔw hakilinaw dɔn o ye ko ɲumanba ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi bi na fɔnkɔ ɲɔgɔn ka ca f'i ka bɛɛ hakilina dɔn. yɔrɔ tɛ bɛɛ la fɛlata ye parce que dɔw ko k'a tɛ foyi la yala kɔ. bon i mana kɛ cogo cogo i mana kɛ cogo cogo dɔ bɛ f'i ma n'a kun y'i sigi ten a bɛ fɛngɛ parce que n'i ye ATT ta a tɛ se ka wagati la mɔgɔw ko ATT bɛ inauguration kɛ kojugu y'a ye voilà donc i mana kɛ cogo cogo dɔ bɛ fɔ i ma voilà 100 jours in kɔnɔ an kɔni tɛ se ka an bolo da fɛnba kan i n'a fɔ min kɛra parce que insécurité fɛn ma bɔ a la école ko gɛlɛya bɛ yen bon baloko o gɛlɛya bɛ yen donc nin si ma se ka ɲɛnabɔ fɔlɔ mais tile 100 kɔnɔ a baara ka gɛlɛn voilà. an ye faamuyali sɔrɔ yɔrɔ i y'i da don kuma dɔ la sisan ko école ko an b'a ye an ka école ko ka gɛlɛn bi kosɛbɛ ni semaine yɛrɛ kɔnɔna na a tun bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ DEF résultat bɔra DEF résultat ma bɔ yɔrɔ est ce que jamana kɔnɔ école ko kalanko kan ka se ka kɛ tan yali mun de bɛ se ka kɛ walasa an ka kalanko ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. bon école ko bɛ dakun min na bi bi na école ko a ko ka gɛlɛn. an bɛ se k'a fɔ ko depuis démocrates nana fanga la 92 école kɔni kɛra a bɛ tan a juguyara kɛra u ye école privatiser ani syndicats parce que u bɛ engagement ta syndicats ɲɛ bon ni a sera application ma sisan u tɛ se i y'a ye salon gɛlɛyara cogo min na salon gɛlɛyara sɔrɔdasi ninnu nalen halisa gɛlɛya bɛ yen parce que syndicat d'enseignants bolo olu ka article 39 ma abrogé a ka kɛ appliqué gouvernement ko a abrogera donc an bɛ o la école yɛrɛ bɛna wuli ɲina wa a tɛna wuli an t'o dɔn bon i ye min fɔ rumeur kɔni cayara ko DEF résultat bɔra fo dɔw taara résultat dɔw lajɛ net kan mais o kun ye salon taw ye mais mɔgɔw k'a dɔn ni gouvernement m'a fɔ officiellement ko résultat bɛ bɔ
mɔgɔw kɔni ka n'u ta rumeur fɛ voilà bon école bi se ka ɲa cogo min na fɛn caman kɛra école ka dɛ forum kɛra ka rencontre caman kɛra ka ne kɔni bolo minnu bɛ yen n'olu ka ɲi ou bien an ka assise min fɔra o ka makɔnɔ n'a sɔrɔ refondation bɛ kɛ école ka refondé o kɔnɔ an ko o fɛnɛ makɔnɔ ni o tɛ assise minnu forum minnu kɛra ɲɔgɔn jalajɛ minnu kɛra ka école ko kuma fɔ ka résolution ta ne hakili la an ka k'olu bato pour que Mali école so bɛ ɲa cogo min na voilà parce que école yɛrɛ n t'a fɔ tiɲɛna bi na o ye privé ko ye parce que privé mɔgɔ se ka mɔgɔ école bɛ a bɛ privatiser o tiɲɛ jagoya la mais n'i y'a labila bɛɛ bɛ don a la o kɛra anw ta ye bi donc e yɛrɛ fɛ sisan non privé ko in ni solution kan ka ɲini privé ko de la sa pour que école bɛ se ka ɲɛ cogoya min na non a fila bɛɛ mais n bɛna fɔlɔ privé n y'a f'i ɲɛna cogoya min na gouvernement ye privé ko dayɛlɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka don a la ka gouvernement lafiya cogo min na parce que a dabɔ kun ye ka ni privé cayara mɔgɔw bɛ baara sɔrɔ bon écoledenw fɛnɛ a bɛ dɔ bɔ état ka parce que état bɛ ka dɛsɛ ka école so jɔ donc olu fɛnɛ écoledenw bɛ taa o yɔrɔ la mais an ye min ye sisan an y'a ye bɛɛ donna la école so bɛ dayɛlɛ yɔrɔ bɛɛ la i bɛ taa yɔrɔ dɔw la i b'a sɔrɔ soden 2 soden 3 condition foyi t'a kɔnɔ hali ɲɛgɛn tɛ yɔrɔ dɔw la olu bɛ dayɛlɛ ka kɛ école ye i b'a sɔrɔ maître minnu bɛ yen u ma maîtriya kalan kɛ o degunba de b'an ka école ka bi na ni fɛnɛ ye gouvernement ta k'a lajɛ o kɛlen bɛ laisser aller parce que maître minnu bɛ caman bɛ cours du privé la olu fɛnɛ bɛna dɔrɔn ka ni 2 heures bɛ dɔw bolo u bɛ 1 heure kɛ u bɛ boli ka taa privé na donc a ko ka gɛlɛn kojugu fɔ jamana kɔnɔ mɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka nin ko nin bɛɛ labɛn n'o tɛ ni école ma ɲa kɔni an tɛ taa yɔrɔ si o degunba de b'an ka bi na voilà an ye faamuyali sɔrɔ yɔrɔ y'i da don kuma dɔ la i ko assise an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko assise in bɛ ka gɛlɛya Choguel bolo kosɛbɛ ani parti politique tɛ ka ɲɛ a la mun de bɛ ka na n'o ye Choguel ye assise ko kuma min fɔ bon n'i ye a ta k'a lajɛ depuis 2012 Mali binna a fɔra ko an ka sigi ka kuma parti politique dɔw bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan olu ko a ti kɛ a ma se ka kɛ k'an ka taa fɔ élection na an taara élection na i bɛ ka san 7 kɛ i bɛ ka binna ne kɔni bolo an bɛ yɔrɔ min na bi na maliyɛnw ka kɛ k'u sigi ka kuma ye damu ye mun de la démocratie kɔnɔ coup d'état bɛ kɛ an ka ɲɔgɔn ɲininka o la mun de la parce que démocratie nana pour que coup d'état kana kɛ mun de la coup d'état bɛ kɛ démocratie kɔnɔ an k'o ɲɛɲini k'o dɔn fɔlɔ o fura an k'o dɔn o fura dun sɔrɔli fɔ an ka sigi ka kuma minnu bɛ ka ban sigi ka kuma ma politique mɔgɔw don olu ye minnu ye jamana mara ka tɛmɛ olu de bannen don sigi ka fɔ ma n'o tɛ n'i ye maliyɛn fɛn o fɛn ta bi bɛɛ b'a fɔ k'an ka sigi ka kuma mais u bolo sinen bɛ min ma ko denni kɛra k'o résolution ka ɲi denni kɛra o tiɲɛ a résolution dɔw ka ɲi mais est ce que a bɛ denni fɛn kɔnɔ coup d'état bɛ kɛ kuma o kuma est ce mun de la coup d'état bɛ kɛ f'an k'o ɲɛɲini k'o dɔn n'a y'o ɲɛɲini k'o dɔn wagati min na a bɛ kɛ ne hakili la o bɛ fusaya an ma école ko an bɛ se k'o fɛngɛ kɛlɛ min binna an kan nin ye mun de ye kɛlɛ bi an kan fo an k'o de ɲɛdɔn olu ko k'o to ko to président kura min bɛ élu président kura min mana élu sisan parce que minnu b'a la ko an ka taa élection na dɔ wɛrɛ tɛ o parce que olu ta ye min ye olu ta ye sɔrɔko de parce que sisan ka gɛlɛ u ma ni élection nana kɛ sisan i n'a fɔ 2013 ta kɛra cogo min na u ko k'an kana taa concertation ma kɛ an taara élection na i y'a ye deuxième tour bɔra la min kɛ parti politique ɲɛmɔgɔ nin tila bɛɛ taara i fara IBK kan a bɛ parti 20 ou bien 30 ɲɔgɔn bɔ bɛɛ taara i fara IBK kan IBK élu ye min kɛ a ye mun kɛ a kɛra partage du gâteau ye parti ɲɛmɔgɔ ninnu ou bien u ka parti mɔgɔ dɔw caman kɛra ministre ye dɔw yɛrɛ kɛra premier ministre ye minnu m'o sɔrɔ olu dɔw kɛra directeur ye ou bien u bilara ko wɛrɛw la donc ninnu de b'o ɲɔfɛ ni président élection ko kɛra sisan donc u b'u tila deuxième tour mana bɔ a la dɔrɔn u b'a lajɛ fanga ka surun mɔgɔ min na u bɛ t'o fan fɛ n'u
o élus-là, ils étaient en son. Donc, voilà, olu ta oye, note Maliko te, note Mali be damina bibina, anga ka sigi ka kuma de. Mun de la Mali bina ka seni yoroma. Mɔgɔ ko de do wa, jamana ma baara ka ɲa wa. N'an y'o olu dɔn, an bɛ tanse kura ta. Mais tant que an m'o dɔn, an b'a fɔ k'an bɛ taa élection na. Élection dun tɛ démocratie ko ye min b'a ɲɛnabɔ. Parce que anw ka démocratie ninnu kɛlen bɛ ka kɛ ni élection tɛ démocratie tɛ yen. Bon, élection kɛra a bɛ ka na ni kɔlɔlɔ ye an ma. An t'o bɛɛ lajɛ halisa. An k'an sigi ka kuma. Ok, yɔrɔ i da don kuma dɔ la sisan n'o ye élection ko kuma ye. An bɛ taa ni est-ce que transition tɔ tora kalo 5 mais kalo 5 ni min kɔnɔna ye est-ce que élection ɲuman bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ni kalo 5 in kɔnɔna na? Non, élection kɔni ni mɔgɔ ko élection bɛ se ka kɛ kalo 5 in na. Bon, i n'i ka daluya don. N'o tɛ n'i ye Mali lajɛ bi bi in na. Insécurité bɛ yɔrɔ bɛɛ. Dugu bɛ ka attaquer, mɔgɔw bɛ ka gɛn ka bɔ u ka yɔrɔ la. Élection bɛ kɛ cogo di? Élection yɛrɛ bɛ kɛ ni minɛn mun ye olu ma labɛn fɔlɔ. Bon, ne ɲɛ t'a la élection bɛ se ka kɛ. Comme CEDEAO degelen do élection namara organisé la. U ko fo ka élection kɛ le 27 février. Parce que n'an seginna an kɔfɛ ni ye Sierra Leone ta dans les années 1990 guerre civile tun bɛ yen. CEDEAO ye élection organisé capitale kɔnɔ Freetown. A ma se ka organiser yɔrɔ si, u y'a organiser mɔgɔ min ka d'u ye k'o sigi n'o kun ye Ahmed Tidiane Kaba ye. U y'o sigi. Donc u bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ yan. Donc k'a lajɛ yɔrɔ mun bɛ se ka sécuriser ka élection kɛ u bɛ élection kɛ. Ne kɔni bolo o taa ɲuman ye maliden bɛɛ kelen ye. N'an ma ɲa k'an bɛ taa élection na an k'a to fɔlɔ an ka Mali basigi ka taa élection na. Donc yɔrɔ e ko k'an ka to an ka Mali basigi donc an bɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ ka wuli ka marché bi ko ka dɔ fara transition ka transition prolonger e n'olu hakilina ye kelen ye wa? Non, ne ninnu hakilina ye kelen ye parce que an tɛ se ka baara foyi kɛ na k'an bɛ élection labɛn. E yɛrɛ sɔnna a ma bi pour que jamana ka suma fo transition ka prolonger. Non, fo transition ka prolonger. C'est-à-dire que ni sécurité mana ni sécurité bɛ se ka koron kalo 5 kɔnɔ ka Mali libérer élection ka kɛ. Mais ni sécurité tɛ se ka kɛ ko Maliens bɛ empêcher ka voter transition ka prolonger pour que jamana bɛ se ka sécuriser cogo min na. Yɔrɔ o ye transition prolonger li avantage dɔ mais ni transition fana prolonger la est-ce que conséquence t'a la wa? Bon, conséquence min b'a la minnu bɛ k'a fɔ ko conséquence b'a la parti politique mɔgɔw ni CEDEAO surtout an ka politique mɔgɔw minnu da tɛ kumana bi faama kɔrɔ ninnu olu de b'a la ko kɔlɔlɔ b'a la. Ne hakili la dikun min bɛ Maliens kan Maliens de b'o dɔn. Transition mɔgɔw u bɛ se ka baara kɛ ka taa yira comme CEDEAO de bɛ ka anw parrainer ka taa yira o la a ko kalo 18 mais jamana yɛrɛ taabolo filɛ nin bɛ yan nin maɲi n'a ko k'an ka élection kɛ nin kɔnɔ n'an ye élection kɛ an bɛ segin an ɲɔkɔrɔ la parce que san 2 ou bien san 3 président bɛ sigi n'a ma se ka jamana kɔnɔdenw sago kɛ u bɛ wuli coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ donc yan'an ka se coup d'état wɛrɛ ma anw dun t'o fɛ an bɛ fɛ an ka jamana ka basigi a ye dɔ fara transition kan pour que an bɛ se ka baara kɛ cogo min na ni président min nana a bɛ se ka Maliens sago kɛ. Mais est-ce que n'an nana fɔ CEDEAO bɛ na sɔn parce que c'est comme CEDEAO ye système dɔ de ye olu bɛ wagati de respecter. Non, ni an sera ka u la convaincu o dɔrɔn de don an bɛ taa ni argument ye k'u la convaincu parce que bɛɛ bɛ Mali situation dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan minnu bɛ yan k'u nana an dɛmɛ u bɛ Mali situation dɔn ka tɛmɛ an kan donc ni an yɛrɛ sera ka sigi ka an n'olu ka kuma k'a fɔ a ye sabali coup d'état ɲan coup d'état filanan ye anw tɛ fɛ coup d'état wɛrɛ ka kɛ Mali kɔnɔ tuguni donc n'an tɛ fɛ coup d'état wɛrɛ ka kɛ a b'a to an bɛ élection labɛn ka ɲa o labɛnni ka ɲa o tɛ taa fɔ ka dɔ fara transition kan a bɛ kalo damadɔ di an ma an b'o fara kan o kɔnɔna na an b'an baara kɛ pour que élection bɛ se ka ɲa président kura min bɛna fɛn kana n'a sɔrɔ mais n'a a y'a fɔ an ka élection kɛ n'an y'a kɛ conséquence min b'a la parce que ko ka ca bi Mali problème ka ca donc président kura n'a ma se k'a kɛ jamana kɔnɔdenw bɛ wuli a bɛ kɛ IBK ta ye Ala k'an kisi o ma.
Okay, yoranya family sola yoranya ka foko anga jamana bi chama cha fanga bolo jatemne lukela ka foko société Wagner mo ko nolu nana u bena o esko olu sara u be soron ameni chama cha fanga me ko nana tanto bon ni aye we wele blauma c'est ka sara be so parce que mo se ka wele bla mo ma na soro fenti bolo ka dama donc il va soro ministre des finances ye fem beke ka jatimino ke saraw be se ka ke chugo mina malion re be se ka sara chugo mina malion ga ko be se ka bo ko be se ka nyana bo chugo mina donc o laje donc peut-être wara to mi me o se ka non sara ab se ka koy ou bien o be wara nyini chugo wara la ku sara voilà ay famille saro la mali kuna foni jabran la ba goni information dama do kuma ombolu ni semaine ko na wala wala likay mbado yoro siribi yoro subora ka wala likay information ka mbado mo chama ye famille soro sano donc ça me kuma dada ma ka kuma kala madi jamama yoro kuma bibulu aywa kuma kala ba mbene bulu même mali kuna foni tv mo bela jelen fu la menike la be ana direction mo me bela jelen fu ka wele bla malien ma en segena en kelime ina fo mina segi cardinal ka kuma ka Jean Zerbo 2012 crise la yafo kangara fadin sagoy hakili la malion mani kuma jatemina ko sebe donc al sanganji janga bo fadin sako yala ni be fe ka bo fadin sako yala bi chesri am yoro mina 600 chesri jala kelen ndambo angan chesri alisa angan bulu di nyogoma angan mali bara munu ye mali bara ka teme uli mali sumale ni di awma il faut pas que anga mali kala yalen takadi an diwni an modiwma donc anga barake mali bi suma chugo mina abe ja ni dien be se ka nyebo afa chugo mina fo mo buna bara nyine afa ango sirata wala me bela jelen fu mali kuna foni jabran na ba amba foko ni bi émission BEKA KOUMA kene nyongwele ma ante sanga kuma fo la toujours anga bolo di nyokoma ka kelen ka do da kelen fe wala sa jamana imbe se ka suma to ka amina aka ambe émission kuma kene wereka